Nint me masoro naganya mugan dafara ni miniti bisbay Mazari Chérif la anga foli ni walima dombe awye awmun me lajal la wala sa kuna funu be soro malikun ka ani dian famaro kun ka ni atma sele bi bamananga kuna funi na kuma bay kele Move Africa Malitel temena Mali Islamique ka jakulu ba au Conseil Islamique manyama groupement de leaders spirituels musulmans du Mali manyama islamique admeton antaru nyejoro Ankara Mga Seyd Chérif Ousmane Madani Aïdara fait ka deme di bakeni skore ka nyesi al-islamia demeton ansaruma hode ya ka bibu mananga kuna funi na kuma bay mum na wala awi son ni konnala Poli kura ka anyesi oma ka beni marsi kalo kle tan sente nyama e Belgique ka lasigide ani PNUD ka lasigide bisimla uka ɲɔgɔnye kɔnɔna la kumaw bolila fɛn minnu kan o de jamana fila ninnu bɛ se ka baara ɲɔgɔnya kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na bɛɛ ka hakɛw kɔnɔ u ka sɔrɔtaw bɛ se ka yiriwa jamana ninnu ka ɲɛtagaw ka se ka sabati i n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kunnafoniw na cogo min sunkalo okumu kɔnɔna la Move Africa Malitel tɛmɛna Mali Islamique ka jɛkuluba Conseil Islamique a ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma al-islamia admeton ansaru fɛ Mali Islamique ka jakuluba Ankara Mga Seyd Chérif Ousmane Madani Aïdara fait ka sugoro diba kɛ i n'a fɔ ladala kola ka ɲɛsi al-islamia demeton ansaruma a baaraw kɛra ka bɛn ni marsi kalo tile 11 famille chérifienne na Bangoni Jangnɛbu la Samayira Sanogo ani Ibrahim Kulibali tun bɛ Chérif la jabaranso tɔgɔ la ka sangani ni kɛwali ye Move Africa Malitel a b'a la k'a ka lada tale dɔ de bɔ a sira fɛ min bɛ senna a bɛ san caman bɔ ka sangani ni sukaro tale ye ka di Association Sardine Nationale mo ka tɛmɛ Mali Islamitɔnw ka faraɲɔgɔntɔnbaw Conseil Islamique du Mali ma ɲɛmaa fɛ a bɛ ye u ka sunkalo ɲɔgɔn dɛmɛ baaraw hukumu kɔnɔna na ka nɔfɛtugu kɛ baarakɛɲɔgɔnya jijɛlen min bɛ Move Africa Malitel ani ADN ni ɲɔgɔn cɛ ni guna adamadenya jidili kɛwali i n'a fɔ santɔw la a kɛra nisɔndiya hukumu kɔnɔna na Chérifula duba kɔnɔna na Ala barika la a bɛna san 10 bɔ sunkalo o sunkalo an bɛna bonya kɛ Chérifu ye kana fo ani Move Africa Malitel ka partenariat kɔnɔna na au partenariat in bɛ senna ça fait plus de 10 ans au partenariat in kɔnɔ min y'an se yan bi o ye sukaro di kana sukaro di gidi ma mɔgɔ minnu fana b'a bolo a fana ka bonya k'olu ye Ala bɛ se ka sunkalo tɛmɛ u kan cogo min o de y'an se yan wula Move Africa taamadenw min ɲɛkun kun bɛ u ka ɲɛmaaba bolo u ye a kɛ waati ye ka bɔɲɔgɔnya kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin Mali Islamitɔnw ka faraɲɔgɔntɔnbaw Conseil Islamique du Mali ɲɛmaa mɔ ni ye o bisimilala bonya ni karama ani farifonu kɔnɔ bani yɛrɛ fɛ kuma ɲɔgɔnɲɔgɔnw kɔnɔ waleɲuman dɔ kɔrɔfɔw tali ka ɲɛsin bani mɔ ni ka laba ka ɲini a fɛ a ka dugawu kɛ olu ye olu de kɛra kɔrɔfɔ kunbaw ye min sen fɛ nabaw ye a yira k'a fɔ olu nimisi sɛbɛkɔrɔ wasara nimisi wasa b'a la ni ye baara fɛn fɛn talen san 10 ma c'est que an bɛɛ b'an ka nafa sɔrɔ a la sukarodi in kɔfɛ fɛn caman b'a kɔfɛ flotte be Ansardine bolo Move Africa Malitel fe yen nɔ an bi dɔ sɔrɔ olu bi dɔ sɔrɔ donc a dan tɛ nin dɔ wɛrɛ an b'u bɛ mawuludu kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn fɛn ye silamɛ fɛti ye ani Ansardine bi jɛ ka kɛ i kɛ o kɛ k'a ye i bɛ laɲini minnu kɛ a ka ca Ala fɛ a caman bɛ sabati halisa an bɛ jɛ ka dugawu kɛ Ala ka sijan d'a ma Mali bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ k'a bɔ a kɔnɔ an yɛrɛ ka sunkalo in tɛmɛ an ka hɛrɛ la ka musaka nɔgɔya bɛɛ k'an fara san wɛrɛ yebagaw kan o nisɔndiyali ye ka sanga ni sukaro ninnu bisimilalen ye ka bɔ Move Africa Malitel yɔrɔ Zamzam ye cuwa la a Seydou Chérif Ahmed Tidiane Haïdara ani a balimamuso Seyda Kadijatu Dite Banana Haïdara o ye o ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka sanga ni kɛwale in kɛli ye ni ka sɔrɔ ka a baara kɛbaaw sɛbɛkɔrɔ fo san o san Move Africa o bɛ na partenariat bɛ o ni Jamiyatu Ansardine Islami ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ na o hukumu kɔnɔ ka na sukaro di Jamiyatu Ansardine Islami ma o partenariat in kama o la an nisɔndiyalen don o ye san o san ye o san caman de kɛra o la u ka directeur ni ye an yɛrɛ b'u ka directeur min dɔn bi ni ye a mɔgɔ sabanan de min ni an bɛ nin baara la ɲɔgɔn fɛ alhamdulillah bi ale ye DG kura de min nana a nana so kɔnɔ ka na bonya yira ka na ɲɔgɔn dɔn Seydi Chérif Ousmane Madani Haïdara la ka na foli bila la o ye bonya de ye o la an bɛ a yɛrɛ fo ka a waleɲuman dɔn
k'a fɔ a nana baara kura min daminɛ faso kɔnɔ ya Ala k'a daminɛ kɛ hɛrɛ ye Ala k'a sabati a bolo et puis u ka laada san o san o bɛ na ni min ye partenariat kama o ni Jamiyatu Ansarudine Islami cɛ an b'u fo ka tila ka dugawu kɛ partenariat in Ala k'a kɛ hɛrɛ partenariat ye. A baaraw masirila ni siralikanw jolenw ye fan filaw fɛ kɛnɛla waati la kumaba kɛra sukoro nunu bisimilali ye Sherifula duba fɛ kɛrɛnkɛrɛnyama a Seydu Sherif Ahmed Tidiane Haidara fɛ MOV Africa Mali Teli ɲɛmaaba bolo. Madame Kulibali Seda Makɔrɔba Haidara ye a ka laada la tile n'o de ye ka suntigɛ belebele labɛn sunkalo hukumu kɔnɔna la k'a ɲɛsin donɲumanakaw ma fɔtogo wɛrɛ la Mazɛri Sherifula la a kɛra nisɔndiyaba ye donɲumanakaw bolo an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Ni suntigɛ kɛnɛ belebele mun labɛnnen filɛ a labɛnna Madame Kulibali Seda Makɔrɔba Haidara de fɛ a kun de walasa ka nisɔndiya ka se k'o lase donɲumanakaw ma a kɛra laada ye Madame Kulibali bolo san o san Makɔrɔba bɛ nin kɛnɛ in labɛn sunkalo bonya ani a karama hukumu kɔnɔna la ka se ka nisɔndiya lase donɲumanakaw ma. Suntigɛ labɛnnen Seda Makɔrɔba fɛ a y'an nisɔndiya fo ka se a dan na. Makɔrɔba yɛrɛ nin foro in kɔnɔ ni mɔgɔ hakili bɛ garibu yɛrɛ la mɔgɔ ti Makɔrɔba yɛrɛ bɔ o la quoi. San o san suntigɛ mana se a bɛ na anw fɛ yan wa nɛnɛ kuma yɛrɛ mana se Makɔrɔba bɛ yuguyugu ballon camanba de cɛ ka na di an bɛɛ ma yan. O ye nɛnɛ tuma o nɛnɛ tuma ye. Donc Makɔrɔba ka ko kɔni n'an ko an b'a fɔ dɔrɔn a bɛ kɛ komi n'i ye nisɔndiyabaatɔ bila k'a ka tasuma fiyɛ de. N'a nunji m'a faga a daji b'a faga an kɔni nisɔndiyalen don ni a ka wale bɛɛ lajɛlen ye mais an bɛ dugawu de kɛ a ye nin kɛ ni ŋaniya minnu ye ani hami minnu b'a la diɲɛ ni lahara ma k'o la Ala k'a bɛɛ lajɛlen dilan. Bon n kɔntalen don kojugu n bɛ foli lase karamɔgɔ yɛrɛ n'a ka denbaya ma fɔlɔ ale min bɛɛ kɛra sababu ye n'anw yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan yan nɔ ka tila ka foli lase Makɔrɔba ma kɛrɛnkɛrɛnnenya n'a furucɛ ka bɛɛ lajɛlen fɔ silamɛya tɔgɔ la ani kalandenya tɔgɔ la a y'a dabɔ min kama ne fɛn ma natɔ sɔrɔ Ala kan'o kɛ k'a tatɔ sɔrɔ Ala ka hɛrɛw ka ɲɛ ka limaniyaw d'a ma n'an ma fili n'an ma ɲinɛ nin na y'a ta k'o 15nan ye n'an ma ɲinɛ 2010 a daminɛ kumakan min bɛ ne bolo ka fara kan dɔrɔn bon Sirifilaka ninnu kɔni dan t'u yɛrɛ de foli la ne bɛ se ka min yɛrɛ fɔ depuis sunkalo daminɛna u bɛ wulikajɔ de la den mana kɛra yan nɔ Tana Aicha fɛ Tani Famata y'a kɛ Mundugula karamɔgɔ yɛrɛ b'a la ani Tani Alima o ta ma dogo maa si la an b'u de fo dan tɛ foli yɛrɛ min na ko yɛrɛden 4 ani waliden 4. Alhamdulillah an bɛ Seda fo ka Haidara vraiment nisɔndiya min bɛ anw na dan t'a la nin tɛ ɲinan dɔrɔn ye san o san an bɛ na nin kɛ yan nin y'a san caman caman de an bɛ na suntigɛ la foro la yan Seda bɛ se ka suntigɛ in kɛ ni kɛcogo caman ye mais a y'a décidé ka na foro la yan nɔ de ka na suntigɛ ni a fa ka kalandenw ye mɔgɔ minnu yɛrɛ hakili la kuma dɔw la ko nin waati ninnu sugu ninnu na Sherifu hakili tɛna kɛ olu kɔ Seda y'a a ka bonya n'a ka karama to a la ka na suntigɛ la foro la yan ka na kalandenw suntigɛ k'an bɛɛ lajɛlen suntigɛ dan tɛ Seda ka bonya la an b'a fo de k'a barikada an bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don a bɛ min na foro la mɔgɔw ye cɛw ni musow ye Ala de bɛ a sara anw yɛrɛ b'a ye ni fɔnɛnɛ bɔra fɛnɛ a tɛ dan nin dɔrɔn ma a bɛ yuguyugu baliw caman de ta ka na ci foro la yan k'a di kalandenw ma ni u mago bɛ fɛn o fɛn na n'a se b'a ye a b'a k'u ye seli mana se a bɛ uniforme tigɛ foro musow la yan nɔ vraiment nin ye dɔ fara an ka nisɔndiya kan san o san nin kelen de don san o san sunkalo la don kelen b'a bolo a bɛna dumuniba dilan k'a di kalandenw ma foro la yan. Maa minnu ye kuma ta olu y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ u ye foli ni tannu kɛ k'a ɲɛsin Madame Kulibali Seda Makɔrɔba Haidara ma u y'a yira u ka kumaw la fana k'a fɔ ko nin tɛ bali mɔgɔ la ka d'a kan a fa n'o ye Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara nin ye o ka kɛtaw ye a ka don o don o baara kɛtaw la. Seda nana a y'anw bɛɛ kɛ kelen a ye foro muso bɛɛ kɛ kelen a ye bɛɛ minɛ i n'a fɔ a dɔ donc a ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la foro in kɔnɔ yan suntigɛ in ɲinan y'a san 15 de ye Seda bɛ suntigɛ in na ne yɛrɛ b'a fɔ a ma ko mama a ye an bɛɛ minɛ k'an bɛɛ kɛ kelen a bɛ na nɛnɛ kɔnɔna na nɛnɛ b'a 12 fili la tuma min na a bɛ na fini tila mɔgɔw la a bɛ uniforme tigɛ k'a tila foro muso bɛɛ la n'a bɔra Magan a bɛ na ni fini ye a b'a tila na bi
an bɛ ala fo ka a barikada tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ min don a la ala dɔrɔn de b'a dɔn a bɛ dépenser ba de k'a la ɲinan yɛrɛ an ye kura wɛrɛ y'a la n'o ye juga ni sɛ ye san o san a bɛ qualité kura de bɔ ka d'an ma tiɲɛ yɛrɛ la foro musow an sewalen don an kɔntannen don parce que mun na karamɔgɔ n'a ka denbaya ne y'a jateminɛ anw bɛ foro kɔnɔ yan nɔ olu de ka bolo kan bon u ma an kɛ foyi ye u y'an kɛ i n'a fɔ an y'u dɔ de ye quoi. Depuis a donna famille Kulubalila la ne n'a bɛ na ɲɔgɔn fɛ a bɛ dépense fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ bɛ kɛ ne ɲɛna a bɛ dépense babaw de k'a la an bɛ ala de deli ala ka sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman d'a ma a b'a bɔ nafolo min na ala ka barika don a la hali bi ala ka sɔrɔw jidi k'a se k'a ye k'a fanga d'a ma k'a barika don a la a bɛna kɛ fure minnu fana ye ala ka hin'u bɛɛ lajɛlen na ka yafa k'u ma ka badabada dali nɔgɔy'u ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ni suntigɛ belebele mun na bɛnna Madame Kulibali Makɔrɔba Hayidara fɛ a kun cɛra ni nisɔndiya ni dugawu ye k'a ɲɛsin nabaga bɛɛ lajɛlen ma. Dɔngɔnɔ minnu bɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar tɔn kɔnɔ n'u ka ɲɛmaaba Imam Malik Tesike a ye laada dɔ lakile n'o de ye ka dɛmɛdi kɛ k'a ɲɛsin serifula baarakɛlaw ma sukoro bɔrɔ caman ye. A y'o baara in kɛ ka bɛn ni marisi kalo tile 10 ye Moribabugukaw fɛ serifula direction technique la an ka ɲɛmada sɔrɔlen fɛ Kafunɛ Bacili bɛ walawalali kɛ a ko kun. Silamɛya dɛmɛtɔn Ansar tɔn kɔnɔ dɔgɔnɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu u ye ŋaniya jira kɛ nin kalo barikama in hukumu kɔnɔna na ɲɔgɔn dɛmɛ hinɛ ni makari kalo hɔrɔmaba in kɔnɔ n'o ye sunkalo ye dɔgɔnɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu Ansar tɔn kɔnɔ n'a ɲɛmɔgɔba ye Imam Malik Tesuke ye ale de fana ye groupe bani n'a bɔnnaw kanubagaw ka président d'honneur ye alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ka kalanden jolen don u y'a kanu ka Sherifila TV magɛn sukaro kilo 50 bɔrɔ 10 k'o kɛ dɛmɛ ye ka taa Sherifila TV baarakɛlaw ma waasa u ka musakaw bɛ se ka fɛkɛnya u bolo sunkalo hukumu kɔnɔ dɛmɛ bisimilara Sherifila TV département technique kɔnɔ Moribabugu. Bi an bɛ télé Serifila la an bɛ télé Serifila yɛrɛ fo fɔlɔ a directeur fo ka jigin du baarakɛlaw bɛɛ an b'u bɛɛ fo u ka cɛsiri ni u ka jija la ani u ka courage la o kɔfɛ an bɛ an ka sababu ɲuman yɛrɛ fo n'o ye Seyidi Serif Usmani Marani Hayidara ye min ye diɲɛ ɲɛ bɔ sira la ka diɲɛ bɔ kunpan na kuma caman bɛ fɔ télé la français la an tɛ min mɛn ale nana ni laɲini min ye bamanankan yɛrɛ la an bɛɛ bɛ min faamu fo dan tɛ foli min na o kɔfɛ laɲini min ye anw se yan bi bon san o san dɔgɔnɔdenw faralen ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ diɲɛ kɔnɔ ka sirifu kɔkɔrɔma don baaraw la ni ala ka dɛmɛ fana ye o seko damajira la o ye layidu de di sunkalo o sunkalo k'o bɛ sukoro bɔrɔ 10 di TV Serifila baarakɛlaw ma hari n'a bɛ kɛ kuyɛri ɲɛ kelen kelen o ka se ka u ŋaniya yira aw ye a ka baara la k'a dɔn ko u y'a dɔn aw ye a bɛ baara min na sikɔrɔndanya tɛ k'a fɔ o sikɔrɔ de bɛ a to aw bɛna sukoro sɔrɔ sunkalo la o tɛ ŋaniya yira dɔn karamɔgɔ kanu ala sɔnna bani ni a bɔnnaw ni dɔgɔnɔdenw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u y'o bolo di ɲɔgɔn ma sirifiko la ala sɔnna bibi na an bɛɛ bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka président yɔrɔ jara fana jɔlen bɛ yan an ka présidente bɛ yan n'o ye Asa Mayiga ye donc an bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan an nana o sikɔrɔ di de la ka na ŋaniya yira kɛ ka na an ka nisɔndiya yira aw la fana k'a fɔ ko aw bɛ anw dusukun na su ni tile ni baara na n'i ma bɔ jamana kɔfɛ e t'i TV Serifila valeur dɔn fo i ka bɔ jamana kɔfɛ ala b'a dɔn Guinée Équatoriale an ka taamaw na an yɛrɛ bɛ taa foli kɛ faamaw fɛ o ti bamanankan mɛn an b'an ka télé numéro d'u ma u b'a kawuta an sigilen ɲɛna TV Serifila bɛ baara min kɛ u yɛrɛ b'a images ye fo u yɛrɛ bɛ kabakoya o kɛra sababu ye TV Serifila yɔrɔ dɔnna a dɔnna yɔrɔ caman na bi ka sababuya kɛ a ka baara ɲumanw ye an'a ka kunnafoni jɛlenw ye ni ala sɔnna an nana o sikɔrɔ di de la a jara télé baarakɛlaw ye a bɛnna u ma nisɔndiyaw jira la ka bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin Ansar dɔgɔnɔdenw ma minnu bɛ kulu la k'a ɲɛkun kɛ Imam Malik Tesuke ye Sherifila TV ɲɛmɔgɔw ye foli kɛ ka barikada kɛ k'u ni layidu timɛ baw
a daminɛnen bi san caman bɔ sunkalo o sunkalo ka Sherifila TV baarakɛlaw magɛ ni sugaro ye. Sigi bi taa kuncɛ sanga min na sugaro di remise symbolique kɛra Imam Maliki Tesuge fɛ k'a di Tere Sherifila responsable technique ma. An ka karamɔgɔ Musa Fɔn b'a lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Iranga u ka diinɛ ɲɛmaaba kura Mojtaba Khabeni a jogina kɔrɔfɔ sɛmɛn diyara Iranga u ka minisiriso fɛ minisiriso min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o babu sentigi fɛ n'o ye Ismaël Bagaye ye kunnafoni di so dɔ fɛ baro la min bɛ wele ko journal Courrier de la Sera a ko tiɲɛ don diinɛ ɲɛmaaba kura jogin bɛ nka tɔɔrɔ foyi tɛ a nin na a ko don min na diinɛ ɲɛmaaba kura bi sigi maa caman kun kɛn bɛ k'i kanbɔ sigiyɔrɔ nɔfɛ fatara ka min don ni o ye Ayatollah Ali Khamenei ye maa saba maa naani ɲɔgɔn na bɛɛ kun kɛn bɛ k'i kanbɔ nka sigilijɛkulu n'o ye Assemblée des experts ye o ye Mojtaba Khamene de sugandi k'o sigi wa bɛɛ lajɛlen jɛra k'i yɛrɛ bila a ka bila la Irankaw ka minisiriso maɲi n'o ye Ismaël Bagaye ye a ko lɔkɔliso min bonna Ameriki jamana fɛ Iran dugu la Mina ko Ameriki jamana ka mugu fililenw don missile de croisière Thomas Hawk 2 Ameriki jamana yɛrɛ bi yanga ni mugu filita min ye bi n'a jɔyɔrɔ dɔgɔya an bɛ kɛlɛ kɔnɔ k'a sabu kɛ maaw kun hakili la k'a bɛ cogo min a tɛ ten ko mugu filita 2 de jiginna lɔkɔliso in kan ko wa k'a dabɔkun de ye ka maa caman fa den da ninnu na lɔkɔliso in nɔ Iran jamana a minisiriso babu sentigi baro in senfɛ k'a b'a ɲini Iran jamana sigiɲɔgɔn jamanaw fɛ n'o ye arabu jamanaw ye u kana sɔn Ameriki jamana k'i to u ka dugukolo ka Iran jamana bu n'o tɛ a na diyagoya Iran jamana ka a ka Ameriki jamana bu u ka dugukolo kan minisiriso babu sentigi Ismaël Bagaye a ko nazarala tɔnba Union européenne jamanaw k'a dɔn k'a fɔ u nɔba bɛ nin mankan in na bawo Ameriki jamana ni Bani Israël de bɛ ka ŋwara da olu la k'u don u dɔngɔda fɛ cogo bɛɛ lajɛlen la diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko mɔsa o ɲɛmaaba n'o ye Tedros Adhanom Ghebreyesus ye ale ye jate bɔ kɛlɛ in kun kan kabini février kalo tile 28 kana se bi mo a ko ale sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko 18 de sɔrɔ k'o sɛbɛ Iran ni ka 25 jate sɔrɔ Liban ni ka 2 jate sɔrɔ Bani Israël ko kɛlɛ daminɛ ni bi cɛ maa 1800 de bɔnɛna a nin na nin jamana saba rɔ ni ka maa 125 jogi a jamana sabaw rɔ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump yɛrɛ sa a y'a jira a ka laseli la k'a fɔ kɛlɛ in ani Iran cɛ a tɛ kunjɛ ni Ameriki jamana ni Bani Israël m'u sago sɔrɔ a ko a kun ye dɔgɔkun 3 ka taa se 4 ɲɔgɔn na fɔ kɛlɛ in nɔ ko nka ko dɔgɔkun 2 wɛrɛ bi fara a kan nka maa sɔn min ne caman kɛmɛ k'a jira k'a fɔ kɛlɛ in bɛ se ka jɔ ni jamana filaw sɔnna sigi k'a fɔ mɔ Iran ani Ameriki ko daɲuman ka don u cɛ maa dɔ ka kuma ye nin ye ko Jody Wen ɲininikɛlaba don Bani Israël minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu y'a jira k'a fɔ kɛlɛ in a bɛ kɛ fɔ ka se a da la a tɛ segin kɔ nka maa hakili juru caani ne dɔ fɛnɛ bɛ ko Zhang Shushu Chine jamana kɔnɔ Shanghai o sanfɛ kalanso Fudan ɲininikɛlaba dɔ ye ale ko o bɛ baara gwɛlɛya Donald Trump bolo bawo bibi in na a ka di Donald Trump ye ka mankan in ban Nyo Shinshun ale fɛnɛ ye Chine maa hakili juru caani ne ye ale kɔni Ameriki jamanadenw ye wulikajɔ daminɛ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump nɔfɛ k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ in tɛ ka foyi se Ameriki jamana ma ni nafolo tiɲɛ tɛ Ameriki jamanadenw ni bɛ ka tiɲɛ fana n'o ye surasiw ye k'a na diyagoya Ameriki jamana ɲɛma ka a ka kɛlɛ in jɔ Ameriki jamana sanfɛ fɛnw kun bɛɛ la n'o ye système patriote ni tahadi ye u bɛ ka nɔgɔya kosɛbɛ Ameriki ni Iran cɛ kɛlɛ lɔ Ameriki jamana kɔnɔ kunnafonidiso min bɛ wele ko magazine américain conservateur n'o ka surun Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump la o de ye kɔrɔfɔ lase a ko nafolo min bɛ ka tiɲɛ kɛlɛ in nɔ Ameriki jamana kun kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ka sanfɛfɛnw kunbɛn la labaaratɔ ka Iran jamana mugu filitaw kunbɛn arabula kɔnɔ na ani Bani Israël k'a bɛ ka dadigi kɛ Ameriki jamana sanfɛfɛ kunbɛnla la k'a bɛ ka nɔgɔya kosɛbɛ bawo u ye jaw sɔrɔ sani dugu cɛ manjimafɛn minnu dulon bɛ sani dugu cɛ ko satellite olu jasɔrɔlenw kɛn bɛ ka jira k'a fɔ Iran jamana ka mugu fililen ye degunba lase Ameriki jamana sanfɛfɛ kunbɛnlaw ma a barata nafolomafɛnbaw de don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna système de défense tahadi
ani système de défense patriotique ko hali no y'a sɔrɔ ɲɛfɔli bamakɛ cɛni hakɛ kan Amérique jamana ɲɛmɔgɔw fɛ Donald Trump ka diɲɛ di surasiya ɲɛmaya so mɔ ko kɛlɛkɛ kurunba sabanan ka Iran jamana fa ma wɛn n'o ye porte-avions USS George Bush ye ko maa min ne caman kan ka dɔn k'a fɔ cɛni bɛ ka don Amérique jamana kun orɔ Bloomberg kunnafoni diso kun ye a jira kɔsa in na k'a fɔ Ukraine jamana ɲɛmɔgɔw Iran jamana kɔlɔlɔ laban bɛ sɔn ka se u mɔ bawo u jigi ye Amérique jamana kɛlɛkɛmina ninnu de ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sanfɛfɛ kunbɛla o dun caman ɲɛsin bɛ Iran jamana mɔ bi wa o caman fɛnɛ bɛ ka tiɲɛ Iran jamana mugu filitaw fɛ bi Bloomberg kunnafoni diso ye a jira k'a fɔ Amérique jamana ɲɛmɔgɔw kɛlɛ in nɔ u ni Iran cɛ sanfɛfɛ kunbɛla missile patriote a 1000 de filila ka Iran jamana sanfɛfɛ kunbɛla kunbɛn Iran jamana yɛrɛ dafɛ Iraki sa n'a ma ɲɛ k'a fɔ Iran jamana diinɛ taabolo ye a dɔ bɛ Iraki ni o ye Shia ye o jɛkulu min bɛ wele ko Résistance islamique Iraki o ye laseli kɛ k'a fɔ u ye wulikajɔ ko 300 de kɛ Amérique jamana dagayɔrɔ nɔfɛ Iraki dugukolo kan wa u ye Amérique jamana surasi 17 bɛɛ lajɛlen de bɔnɛ a nin na ko ni y'u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Amérique jamana surasiya dagayɔrɔw nɔfɛ arabula jamana kɔnɔw na 291 don tile 12 kɔnɔ février kalo tile 28 tɛmɛnen Iraki jɛkulu in ni Shia bolofara don min ni Iran jamana bɛ diinɛ kelen na silamɛya rɔ u ye laseli kɛ k'a fɔ u fɛnɛ donna kɛlɛ lɔ n'a ma ɲɛ ko Iran jamana bundira Amérique jamana ni Bani Israël fɛ Iran jamana tɛ ban sigikafɔ mɔ nka ni sigikafɔ ma ɲɛ kɛ kɔ a bɛ kɛ ka dɔ de kan o tɛ kan wɛrɛ ye Iran jamana sago fɔlɔ ɲangiw minnu bɛ Iran jamana ka sanjango a ɲangiw ka wuli ka bɔ Iran jamana ka filanan cɛniw minnu donna Iran jamana kɔnɔ kɛlɛ in senfɛ a cɛni musaka bɛɛ lajɛlen ka sara Iran jamana ye kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Iran jamana lasigiden da Irisila jamana kɔnɔ f'a b'a la Moscou ni o ye Khazem Jelali ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ senfɛ a ko fɔ mɔgɔw ka dɔn ko Iran jamana furadama a ma ban sigikafɔ mɔ a ko hakili jiginna ni maa ye sigikafɔ tiɲɛ Amérique jamana de ye sigikafɔ tiɲɛ siɲɛ fila ka da ɲɔgɔn kan tuma min na u bɛ sigikafɔ la ka dabɔ a kama ka Iran jamana bon ko Amérique jamana de y'o kɛ ko nka ko nin sen olu y'o fili min kɛ o fili tɛn'u sɔrɔ ni Amérique jamana b'a fɛ ka sigi ni u ye u bi jɛ ni olu ka laɲiniw de ye sa a ko fɔlɔ mankan bɛ jɔ wa ɲɔna wɛrɛ ti kɛ bilen cɛni minnu donna Iran jamana kun a cɛni bɛɛ lajɛlen ka sara Amérique jamana fɛ a ko tiɲɛ don Iran jamana teri jamana bɛ teri jamana la olu bɛ ka ɲini ko sigikafɔ ka kɛ minnu fɛnɛ ni Amérique jamana ɲɛmɔgɔw bɛ kuma ɲɔgɔnya la janko kɔnɔ bɛ se ka basigi nka Iran jamana bolo sigikafɔ n'a ma ɲɛ kɛ kɔ a bɛ minɛ Iran jamana de ka dabada de mɔ sa o de y'a to Iran jamana kɛ bɛ k'i labɛn nin kɛlɛ in fɛ sen k'a dɔn k'a fɔ a degun ka bon nka a bɛ kɛ ka se a da la bawo kɛlɛ don min bɛ Iran jamana ka yɛrɛya ko fɔ Iran jamana yɛrɛ surasiya sa o ye laseli kɛ k'a fɔ n'a ka bundeliw ɲɛsinnen kun don tajuru sara de mɔ ani Amérique ni Bani Israël cɛ n'u ye kelen k'a la a bɛ kelen k'u la ko kɛlɛ falenna kɛlɛ in bɛ kɛ da kelen ye Iran jamana surasiya bolo sa o bɛ daminɛ cogo jumɛn taji litiri kelen o tɛ tɛmɛ 2-3 dormoz kwaji bolo fɛ n'o ye taji doni nguru ndɛmɛ kwaji bolo ye ka Amérique jamana lasɔrɔ wale kelen ka Bani Israël jamana lasɔrɔ wale kelen ka jamana dɔ lasɔrɔ jamana min ye ninnu jamana fila dɔ la kelen ye ɲɔgɔn jamana ye kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Iran jamana kɛlɛbolo corps des gardiens de la révolution islamique a kɔnɔjɛkulu min bɛ wele ko Central Khatam al-Anbiya o ɲɛmaaba ka babu sentigi de da Nazarala tɔnba Union européenne kɛlɛ filɛ nin ye k'i yɛrɛ minɛ a yɛrɛ ka jandalen kɔnɔ taji ko gwɛlɛya ja kunnafoni dila dɔ ka fɔla ka bɔ Suisse jamana kɔnɔ a ko taji ko gwɛlɛya min kɛlen filɛ nin ye ka Nazarala jamanaw sɔrɔ u yɛrɛw ka ɲininen don bawo olu de y'u yɛrɛ jɛ Irisila jamana taji la ni k'u ka taji sanyɔrɔ kɛ Amérique jamana taji kolo ye Guy tan ka fɔla ni Suisse jamana kunnafoni dila don ani Irisila kunnafoni di sira Sputnik Afrique cɛ a ko bi Nazarala jamanaw kɛn bɛ k'u yɛrɛ don kaso la ka sabu kɛ a bɛ ka nafolo min don taji sanni dafɛ bi furanjɛba de bɛ o ni Irisila jamana taji sɔngɔ cɛ
ko wa ko ni détour d'Ormuz taji temenzera datugule tura Irani Amerika ni bani Israel cɛ kɛlɛ senfɛ ko Nazarala izini jaman bi yɛrɛ ɲini wa ona kɛ sababu ye ka jamanadenw jarawele ka bila Nazarala jamanaw ɲɛmaw la. Kirill Dmitriev ni o ye Russie jamana ɲɛma Vladimir Putin ka ciden gɛrɛngɛrɛnnen ye diɲɛ ɲɛfɛ ale ye kuma ta Amerika dugubala Floride ka bɛn ni Araba marsikalo tile kelen ye ka sabu kɛ a bɛɛ ye kuma ɲɔnya dɔ la Russie jamana tɔgɔ la Russie jamana ɲɛmaw ni Amerika jamana ɲɛmaw cɛ. A ko dasira Iran ni Amerika ni bani Israel manga mɔ u ka sigi senfɛ ani Amerika jamana ɲɛmaw cɛ. A ko Russie jamana taji nafa dɔnna diɲɛ kɔnɔ bi dirɛ ni arabula kɔnɔ manga ye bani Israel ni Amerika ni Iran cɛ kɛlɛ senfɛ. A ko bi taji jɔ fiyɛba diɲɛ kɔnɔ taji hondanya bɛɛ. A ko Nazarala jamana u kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Amerika jamana a bɛɛ bira ka Russie jamana taji jɔyɔrɔ dɔ ani Russie jamana gazi jɔyɔrɔ diɲɛ taji ko n'a gazi koro. Ko nka n'a fɔra ko setigi jamana kelenw de kun gɛn ko mɛ ka ɲangi ɲɛsin Russie jamana taji n'a gaziw mɔ. A ye kɔrɔfɔ sɛbɛn ka bila bɔlɔlɔ na sira fɛ n'o ye telegramu ye. O fɛnɛ dafɛ Espagne minisiri ɲɛma a kɛlen kɔ k'i ban Amerika jamana bolo k'a daga Amerika jamana ɲɛma Donald Trump ye a ka Amerika jamana surasiya daga yɔrɔ min b'a ka jamana kɔnɔ Espagne labaara k'o kɛ Iran jamana bonyɔrɔ ye ni pankurun wulili ye ye. Minisiri ɲɛma nana jira k'a fɔ a ka lasigiden yɛrɛ min bɛ bani Israel faaba la Tel Aviv Espagne jamana tɔgɔ la lasigidenso bi datugu wa a ka lasigiden bi segi Espagne jamana kɔnɔ. Lasigiden tɛ Espagne jamana ni bani Israel cɛ bilen. Ɲɛfɔliba kɔni ma kɛ Espagne minisiri ɲɛma ka nin ko in kunga a fɛ nka bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ gwɛlɛya don min bɛ ani Amerika jamana cɛ ka sabu kɛ a banna k'a ka dugukolo labila Amerika jamana ye. Amerika jamana surasiya daga yɔrɔ min bɛ yen o ka yen labaara ka o kɛ Iran jamana bonyɔrɔ ye. O tɛmɛnen kɔ septembre kalo tɛmɛnen fana Espagne kaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ Espagne ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ye ɲɛnabɔw mɔ. A kun ye wele bila a ka lasigiden mɔ bani Israel kɔnɔ k'a ka segin so. Ka sabu kɛ bani Israel ma ɲɛmaw kun ye kumakolo caman ɲɛsin Espagne jamana mɔ. Musulakaw ka sinandola ɲɔngumɛba dɔ kun bɛ senna min bɛ wele ko coupe d'Asie féminine. Ɲɛmisɛnw n'o ye chinois ye japonais birmaniw Corée du Nord ni Corée du Sud ani arabula jamanaw Iran ni Saudiyaw olu bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ gu min kan. O musulakaw ka sinandola ɲɔngumɛba de kun don a kun bɛ ka ti Australie. Australie fɛnɛ bɛ a fangu in fɛ kwajibolo dɔ de bɛ u cɛ. O ndolati min kun bɛ senna maaw balala k'a ye k'a fɔ Iran jamana musolakaw minnu ye senandola tibaw ye Iran jamana jɔnjɔ datɔ yanni ndolati ka daminɛ ndolati kɛnɛ nɔ a ka fasoden ɲumanya hakilina kɔnɔ jɔnjɔ datɔ a yɛrɛw ka da la ma a ka dɔnkili da a fɛ nka maaw balala k'a ye k'a fɔ Iran jamana musomanin ninnu ma Iran jamana jɔnjɔ da. Nazarala jabaraninsow n'a kunnafonidisow bɛɛ lajɛlen ye ko ta k'a ye an ka k'a fɔ musomanin ninnu bannen don Iran jamana fanga la k'a sabu kɛ ko Iran jamana fanga bɛ ka tɔɔrɔ de da Iran jamana denw nga ko o ye u dadengu ye. F'a kɛra sababu ye ndola kun bɛ ka ti jamana min nɔ Australie o ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ n'u mago bɛ kalifa yɔrɔ la k'a sabu kɛ u t'a fɛ ka sigi Iran jamana kɔnɔ u kɛlen kɔ ka nin kɛ u laban bɛ farati danga la o kuma na kalifa yɔrɔ bi sɔrɔ u la Australie. Reza Pahlavi ayatolaw ye min fa ka fanga bi Iran jamana kɔnɔ ka na fanga na n'a sigin bɛ Amerika jamana kɔnɔ bi o yɛrɛ bɔra jala ka laseli kɛ ko ni npogotigi ninnu seginna Iran jamana kɔnɔ k'u bɛ farati danga la k'u bi sɔn k'a fa. Amerika jamana ɲɛma Donald Trump yɛrɛ fɛnɛ kun ye ŋwara da Australie jamana ɲɛmaw la u bɛ fɛn o fɛn kɛ u k'o kɛ ka kalifa yɔrɔ di musomanin ninnu mɔ ndolatila ninnu mɔ Australie dugukolo kan n'u m'a kɛ Amerika jamana n'a d'u mɔ. Ko i mankutu sɛbɛkɔrɔ bonyana nka bɔ bi taa kɛ min kala mɔ musomanin sabaw minnu kun jatira k'u kɛ ko in ɲɛkun ye kelen ye fosi n'o ye Mohadese Zolfi ye. A ko tiɲɛ yɛrɛ la i faso ka di ye i bɛ segin Iran jamana kɔnɔ. Australie kaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔ na kɔɲɛw ɲɛnabɔli ma o yɛrɛ bɔra k'a sɛmɛndiya kunnafonidilaw ye k'a fɔ jɔn la
mbogotigi kelen y'i fosi k'a fɔ i tɛ to wali jamana nɔ i sigintɔ don i faso la i faso ka di ye Iran jamana ma ɲɛmɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛli y'a jira k'a fɔ ka ndolati in to sen nɔ Australie jamana de ye wuli ka jɔ kɛ mbogotigi ninnu nɔfɛ ni Amérique jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye jango u bɛ se k'u ban ka jɔnjɔ da a gositɔ ndolati kɛnɛ kɔnɔ a ka ye diɲɛma fɛ i n'a fɔ u ka jamana nege tɛ u labilen ka sabu kɛ fanga jugu ye ko fɛn min b'o sɛmɛndiya k'u ka kuma mumɛ bɛɛ Australie polisilakaw de tun bɛ wuli ka jɔ la u nɔfɛ k'u bagabaga ko fɔ ɲɛjugu ɲɛɲuman u ka jira k'a fɔ u faso nege tɛ u labilen n'o kɛra u ko min ma ko asile ni o ye kalifa yɔrɔ ye u bi di u ma bagabagali sɛbɛkɔrɔ bonyana mbogotigi ninnu nɔfɛ Iran jamana maa ɲɛmɔgɔw ka fɔ la nka u n'a ta bɛɛ Iran jamana maa ɲɛmɔgɔw ka fɔ la mbogotigi ninnu y'u jɔ u jɔyɔrɔ la bagabaga kɔnɔ ka bɔ Australie faaba la Sydney ni ka taa cun Malaisie faaba la Kuala Lumpur u selen ye Iran jamana lasigidenso min bɛ yen o y'u bisimila k'u karama k'a jira k'a fɔ u bisimilalen don u ka jamana kɔnɔ ni o ye Iran ye. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka technicien ma o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ an cɛ ka lajɛliw la a kan bɛn n'Ala sɔnna ma.